Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Josi Zedou biye jumae biye la horoma donye ala batuli ani ala nyineni joni sedu kado hadama de ni jine ani meleken wurudane amada foi kama uko ala don ka ala deli joni sedu kado ka andama kashe ala la subhanahu wa ta'ala ya hadama de dani ngama joni sedu subhanahu wa ta'ala akele ka nyeda ka la harada ka folomon ani bimauda ala belejile kudige ke ya rasulullah muhammad rasulullah ka qur'ane dama mustafa ka nyefo min alislameo ya ani diɲɛ laban ma rasulullah o muhammadu joni sudi ka ka balo kono kata sa ka sayama amma foyi ka dukolo sabe min ye tiɲɛni fɛn ye walima min ye keleku ye walima ma bi jiga la fɛn min na a fɔra k'ango de ladige Allah rasulullah o de sunna ye k'an ka kira ladige fongo fɛn n'a y'a kɛ dukolo sanfɛ k'an ka kira ladige nam ambasanuma kumbi konondon bode nam ango nywana tawa bon sunate wa ibe haydara nyininga obse ki jago la ne ko ne min don afora de ko anga kira ladigi abi dnye fonfo ke ama foi ke min ye gashe walma ko gela ba mina anga kira ladigi nga muso konondon kumba bulu yalma ne ebse ka konondon dawa e kira kira e afma kira kirai ay safurulay ma ke kirai safurulay comment faranga la digi aywa josi dedu ambe allah ta'ala deli ala min ni kelelo ambe allah deli ala min nyese masai dali masa amba ale ala de deli ka anta makashi ala aminu mbi boni jamana ngono no e farafin jamana e jamana mi ikado nabi wurudu ya vafe jamana mi ni gele bala akle ka jugu sango ka gele abalo ko ka gele ala obele gele la makunda don namba fira anga ala e de beni wuli yoro don abibi yoro me e ala de budon ala amba nyini fe do anni nunu je do ani balawche ala anya nyini fe onga jamana kishi ka tanga ika hera shuranga ni hera dama subhana wa ta'ala ikado akata ke here bada badai ya Allah ukika ala ya kama ake Muhammadu kama ake Sebo kama ake nginyi nga magani Madina kama ake Qur'ane kama ya Allah on mali do nyanda makashila on ga jamana de min bitama yorola mi jigile mbe jamana kono ya Allah abela jele mogo gla bana be mina hakili gwele be mina hami gwele be mina fatiha waru ko min dai ko min dai nafulu ko ala de bo do ka tema onga ala ikado abele jile ko ya Allah Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio du Café depuis Bamako. Asimi goita kana nyinende do uke asimi ka ke fonisire yete ateke tume be magolola do uke hay hal na ma ke fonisire akakili nyumanda ka jamana segere hanna make fonizire abi bara minga ngake ala ko jida bul halbi ka dofara ka yetaka ami nga hakili nyuma président ka dafa conférence de presse wala interview non ça c'est des petites choses Hachim n'a pas besoin de ça aujourd'hui atete kundi baroke yawa bonjour merci de votre foi kundi sara aminungu nya ko glaba ngona ngala do ado wa woro do wa nani o kafuza foi femi soro lade atete kon diseka amadu ko nte ni lo conférence de presse ke o kadi nga atete ayabi pumanyuma fiye abi kodo abi jamana inve ngolo kai abi se barala nga tseka maso nye fengele ya amadula atete ni ye fere tige ka dabali tige ki mogo bala chi de bi kono kata fwai e ka mo nyi nga mama be atete don yori se du ka do na ya rendez-vous dimani ala ala tige kwa inwanyi na inwanyi dron en na kunye mi e bi yino ko absika kuma damneti
Merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako. Ala ka ɲɔana caya an ka jamana kɔnɔ présidents na hakili ɲuman min b'a la ka jamana dilan ala k'o ɲɔana caya ala k'o hakili ɲuman caman di Asimu Goyita ma fo a ka tɛmɛ o la min ye pont dilali hadamadenya sabatili maanifinya dilali Jean Sodi k'a dɔn ka taa se jamana a bɛ nafa sɔrɔ sira minnu sɔrɔ hali ka da an bɛ donni minɛ ko bi kana ma Jean Sodi k'a dɔn dɔ kɛra amo ni amo kunta an gumi Bamako bila alors la hawla wala quwwata illa billah en son temps mo banamo ko he ni galode andala amo e shoni fede ya namara ayati kan zarala ayan zarabla nola do yere ye grevu ke ya katalisi di merci trésor la ko ka usarablu nola akara nga uklara ka war sara kado amola akara super على كان سبب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الله لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم الحمد لله أسيم غويتا الله لا مجيبنا لا حول ولا قوة وبين جوفا كنا كمان دي دنيا ولو njise mina oye mianga kendi mbaraka asimia mbaraka ala deli kemandi ko mine ko wallahi ba mianga ko daga wolofla yi ale dono la ka bodi ma da wolofla ke poy ka mbaraka ala deli aka alhamdulillah rabbil alamin El Aji Dabatungara Sirajandama amba damene ni dangoroba inga yamaruya ye El Aji Mohamed Bajara Alakira Rasulullah akinye tabado dangoroba indale be duabugu atita ati machi kwa ka duo ke jamana nye ya rabbi alaka duo mine ndura belebele nimba kwani Mohamed Bajara joni na Dabatungara lake ani journaliste Seydullah yeni Mohamed kan ndura koyi chere te fui galo ama fui di haramu ba jarab se ga mishid na majudi ni ndura ingungulo se la hawla wala quwwata illa billah iye ko glanande chete Joasi Sedou ne be mbulo boko kado mbi boni sebe mi nu ka ma le pays jamana fe wo fe na se ka mani vidu kana so abada oki nemu Joasi Sedou ka don isa jigiba ni aka fasiriye mi nye malikoye awakele bulukuraye mi zigile do anga jamana so rasikulu fe ko de ma opération keletigi wuli la ninga marafa bamba ka jugu nyini fanda nani bele jile la o yu sebe korofa terroriste ma bi woroni fla Joasi Sedou ka do o dajira mi nye bagaye ku nye mi juan awa baga marala ko bagan keme nani Joasi Sedou ka do yo mine mi nye balo toni tani duru o bele jile wo bera ka bu tega kono nimba manji nunu Joasi Sedou ka do awa octobre kalo ka tawla kana bla bila anga sukulu masuna sabula mi nye wuli ka do ya barika buyana kosobe mi nye terroriste che keme ani bisabani sabaye Joasi Sedou ka do uyolu fa yoro ningele keme ani muga ani fla o minena Joasi Sedou ka do no wabrikolo kana bla bila ako wuli ka do boloka mi nye terroriste che bi woro ani flaye olu fana minena nga o sonve anga sorasi ma ko nondo Joasi Sedou ka do olu de ni turala ako ni wuli ka jota ka laje ma shegin jogina sorasula nga ko kunkunye minye ode siraka yelemasa ninga ta bamanji fafe novembre kalo san 2002 ka ko nye doni Joasi Sedou kana bla octobre kalo la femme kalo mina traskulu be wulika jola fantan nani bele jile la mali yorote so mingele du la kubi yoro minu na chamanje faragalaga daka uya bele jile deke aywa ika do beboy sabula minye klibi kata bla koran fafe so mingele du ka fo minye wulika joni jetimine bamanju
sɔrɔsiw u barika bonyani b'o yɔrɔ la kosɛbɛ colonel Solomani Dambele ale de ye DIRPA directeur ye a y'a jira k'a fɔ sɔrɔsikulu i ka don ti suna saa kalo 12 John Seydou Jango waati min n'an b'a la samiya mana ban awa kuma min ni sɛnɛkɛlaw b'a fɛ k'u ka sumanw tigɛ ni ka taa jigɛnɛ kɔnɔ o don wuli kuma ye n'u ma yɔrɔ min jeni u bɛ taa bɔsi ndigɛla kɛ walima bingani walew John Seydou sɔrɔsiw wulila k'u waada u ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲinan zamiya maa ma ko nin sera ka samiya ɲuman sɔrɔ ka sɛnɛ ɲuman kɛ John Seydou k'a dɔn i ka ɲɔ in n'a sɛbɛkɔrɔ dun Bamanji tɛna siraw ɲɛ sabula sɔrɔsiw u donnen don ni Bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ min ye lakana bolo ye John Seydou k'a dɔn DIRPA ɲɛma armée kɔnɔ i k'a dɔn a ye kuma bɛɛ lajɛlen walawala o ye laadalako ye a y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu kɛra sabatifɛn ye ka d'a kan u ni mɔɔw de bɛ baara la minnu bɛ kunnafoni salu ni ka da u tulo kan kunnafoni ɲuman sɔrɔli de bɛ kɛ sababu ye sɔrɔsikɛ ka baara ɲuman kɛ a ko sabula ni bɛɛ lajɛlen y'i kɔnɔ jɛya John Seydou k'a dɔn lakana bɛ kɛ sababa ye bingani jango baganw bɔsili ka taa sɛnɛkɛlaw ka foro jeni walima u ka balo jeni i k'a dɔn Bamanji u degelen don o de la John Seydou k'a dɔn o kɔni ye kɔrɔlen kumaden a ko ɲɔnɔ mara la i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni caman kun kɛra ye n ka ɲina k'a daminɛ ɲɔnɔ n dila min ye jadɔ wɛrɛ ye ka taa n ɲini ka Pogo commune na Douazan yɔrɔ min n'u k'a ma ko Serma Baboyi min ye Debere Kɔnna ka taa munumunu fo ɲɔndɔ ani Sɛgɛ Ara min ye Kasogo ye ani Mali Nantaku ayiwa Woro Birima i k'a dɔn ninnu bɛɛ y'a damata jamana ye ka taa Jɛgɛ Bere ani Boni John Seydou k'a dɔn ɲinɛma kɛ min ye Pelesambo ye Bankas ani ɲɔndɔ mara Sɛgɛ mara Ara ani Kasogo sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ bolo ka sɔrɔsiw ka kunnafoni sɔrɔli avion ka munumunu salo ani dakabana marifa min b'u bolo duguma John Seydou k'a dɔn terroriste cɛ 10 u sina k'o daji te yɔrɔnin kelen ka bagan 400 de bɔsiw la John Seydou k'a dɔn u y'a sɔn yɔrɔ minnu na k'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka se yen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bagantigi ninnu caman kun bɛ sufuru la ye min ye colonel Dambele ka fɔ ye a k'i b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni kɛra ko sabatilenba ye min y'a to dugudenw yɛrɛ nana da jamana na kosɛbɛ colonel Dambele a y'a jira k'a fɔ foyi tɛ to kɔfɛ sabula min ye taaɲɛ ye John Seydou k'a dɔn min ye wasa ye min ye hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan sɔrɔsiw bara k'o de kɛ min dora anw ɲɛ sa John Seydou k'a dɔn o de ye ka janjo fo u nɔfɛ u dɛmɛ ka kunnafoni di nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana Dabatungara ne bin tɛgɛ don joona mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura n'o ye Demba Konde nin y'a ka sɛbɛn ye Demba ko cɛ dɔ bɔlen bɛ musoko la kana siga a jɔlen bɛ Kongo fɛ a ko Allemagne jamana kungo u selila Mali la k'o sababu kɛ anw ni Rusiw tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma k'u b'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa sɛbɛnnikɛla ko Asimi Goita ko Ala ka se n'u ɲuman ye a ko k'an m'u fo u ye minɛnw farali daminɛ ɲɔgɔn kan u taara ka t'u miiri tuguni a bɛɛ n'a ta Mali ye jamana duman ye an k'a lajɛ fɛn min y'ani Asimi Goita ye an bɛ se ka bɛn cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko ani Asimi Goita bɛ se ka bɛn cogo min na u ye laɲini kɛ k'a fɔ fɛn min ye jamana ye olu nana kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye finitigiw ka daga ye o tuma maa min bɛ finitigiw ka ko kunna colonel Sadio Kamara an n'a ka ɲɔgɔn ye joona sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Alimanw ka lasigiden a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min kɔni ye sira ye ni k'o siyan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a nana laban min na o ye Alimanw yɛrɛ ka minisiri de ye dɛ min bɛ lakanako kunna o tɔgɔ de ye Madame Christine Annel Lambrecht sɛbɛnnikɛla ko alamisa don n'o bɛnna décembre kalo tile 15 ma a ye wuli ka jɔ kɛ ka jamana in magwɛ yafama a ye wuli ka jɔ kɛ ka jamana magwɛ a ye taama min kɔni kɛ an ka minisiri min n'a bɛ sɔrɔsiw ka koɲɛ kunna ale y'u bisimila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Allemagne ale de bɛ Union Européenne jamanaw kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ MINUSMA ye maana kura min bɔ ni san kelen faral'u ka baara kan o kɔnɔna na Allemagne jamana bɛɛ ye wuli ka jɔ min kɛ Mali armée bɛ se ka dɛmɛ cogo min ani Mali ka lakana cogo min o nakun y'o ye sɛbɛnnikɛla ko Allemagne ko olu kungo salila o sababu kɛ fɛn min ye fɛn caman ye o balil'o la Mali armée fɛ colonel Sadio Kamara ko wa aw taara k'o sariya kelen min don a dɛ a seginna ka n'o kelen de sɔrɔ yan a ti b'o la ka kɔlɔni kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko ka kɔlɔni kɛlɛ a ko n'i y'a tɛ dɔwɛrɛ dɔn to ni kala kɔ kɛlɛ to ni kala e ka nin jɛ in
colonel Passa miya bi ni kan miya ben na ha o ma fanvier do fanvier ka fza nini c'est pas lamini nga fanvier do a Passa me militaire era ka Passa ni jugola ale ni chedo inde kili aluzeni san Bobake Passa o yere be wore jigine de non ne dabal banaw en tant que ministre des super ministres kati Passa meta non ma nyona Hamidou de mais au kelente de et le premier ministre il Passa l'état Johnny Choguel oui Choguel mambo aïe de nature de nature oui mais au tout il y a ben ministre là oui mais il est premier ministre Halibi a Passa l'état mais c'est sa nature mon frère donc colonel Passa c'est sa nature Johnny kakolokeke sugunde Nam Sabani gala ko akoniya takalaje kakoloke ko ako Allemagne ministre ma itara ka ando yorokele minade ambo yorokele la au ka avion atipa malikuna nama ya maruya ali droni min nauba pa min bela jele na bipa abina de aba panga ta yoromi ermi ka panga sagi yoromi ana pangu yemi abina papier danga tabalika ba fo asimi goita na jena nai ba bla o kapa ni asimi kwa tike atipa ne tiens abikete sabani gala ko Allemagne ministry to musokoroni femi ngoni ya akunzigiu fo bi bolo do aroka ya kaba sabani gala ko akoni ya takalaje tinyejela olu de fora Allemagne kawye nubu sigi uku sigoka sabula wati labaina uka jamana laidu take kafu nalimbeni wari ko sefa wari a milliard bakele nalimbu bolo kubi no do yoro chamana asimi ko itako naubina Mali ye sharia saba minvo ode ka fo Malika yere ya okabonya Malika nafa emi okabonya ni Maliko abita sra minve au kato srafe na una kunto sabai au mogo ne mogo shera saba dafara ai se ka boyoro la abikete ni sabani gala ko ako finitugu ka sirafe ko ni ata kalaje ni ye bara gele ya ubolo ode ka fo hal nuku be patrouille ministre de la sécurité ka koloke ba fo akana bo no la nuku be droni pa aba fo na droni pa mba la jigi sabani gala ko na damanda de digile me almauna uko olu be mi nyini yamaria ka duma ukato ka patrouille o dronde uka droni kapa aforu ye kwa mafauti patrouille amafa uka droni tipa ngana bita yoro ani armée bita na uka droni pan yoro abi panyana abi jiganyana pai abikete sabani gala ko akoni ya takalaje ministry koni aya donza ka fo Mali koni ko yele mana sabula Mali kumbe namugula so yalu bolo wati mina obana uko ma olubina mingesa jani février kalo che obina wili kadjoke 2024 ukanga bara minge minisuma okumu konana ukubi temenoi nga uyel la nyininge ube mi vene voko ugwele ya Maliye ode ka fo kala filimi no kofora 2024 ka fo president ngala filibi ke president ngura kasigi obara ukake asimi goita akoni ya takalaje administri mi na be kana kuna aya jira ka fo ye wulu kechi ye korole mata fu ye ukanga minge benigala ko akoko ngoni nana laba femi ngoni ye tege do nyogomana ani mina bela jele munungunziri la kubita ya funi kurai awe mina funi ubismillah kuna buni bleni ye anye mi mo nouvelle horizon kono Demba Conté ale ka fasiri Vioti sedu ne be mbolo buwaka do mbi boni sebe mi nu kama aujourd'hui ma mi nya sebe atwa de Alhaji Abe Haidara ke ko akwa halibina ka bi daka do covid-19 annafolo mi ndununa na kololo do yelelembe chambre de commerce d'industrie président ka mi ye Yusufu Bajili doni sodongi ka do ko baraka wala akoni ya wari kasabeto ko milliard o milliard ma ke ni nyora var na boala o sabula kun fora wati la million saba mi nye masigi no kanga do nuni dala 3 millions de masigi ka do o kuna foni de bora ka do chef de cabinet fe mi nye primaturier ka do ko na fulu kasabi ano wari ka jenzen ka to favela la joni shedu masigi million saba a waru ko dungera tugodi adona ro jumai joni de dabala e ko primaturi ka do a secrétaire général e ko amma to ko tinya soro ni ngoina yelma no Lindewa akoni ya taka laje décret nomination premier ministre décembre le 14 flas en 2022 mi directeur de cabinet Kouraye primature la mi nana bla korole nona noye Ishaka Hamadou Sangare ikado ale bara bla journal se dikado okara awadwa ku laba temene na akoni bara bla invana na kesa wabuye so mingele kundo ngana munni awa covid-19 war ko nyami dokera sabla chambre de commerce d'industrie akobele jile bine doka
safa wari miliyari 10 ale de kun kan ka ɲɛnabɔ nka n'i ye ko ta k'u lajɛ i b'a ye kuma min na asugubulongo kuma fɔra chef de directeur de cabinet ale kun y'a ɲini k'a fɔ min ye chambre de commerce ye i k'a dɔn bolola baarakɛla minnu bɛ Mali kɔnɔ i k'a dɔn masque miliyɔn 3 wari ka d'u ma olu k'o dilan fɛn min bɛ dilan fini na n'a bɛ se ka ko kuma o kuma i ja a bɛ ko i bɛ tila k'a don i nun na o miliyɔn 3 in wari Johnny Sodi k'a dɔn ɲininkali de bɛ kɛ o nafolo kasabi taara fa jumɛn 3 millions de marques sabula artisan Johnny Sodi k'a dɔn caman b'u la minnu ko k'u ma dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ kuma in kɔni wɔra a bɔ kana bila bi la olu kɔni da kɛra an y'a mɛn ye a wari kasabi a n'a baara bolo tɔw kɛra cogo di Johnny Sodi k'a dɔn ɲininkali tɔ min bɛɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ min ye directeur de cabinet ye min ye sangare kɛ l'école karamɔgɔ don maa caman dun dalen don ale la k'a fɔ ŋanamu-ŋanamu tɛ Johnny Sodi k'a dɔn mun dun y'a bin nin jɔ in kɔnɔ. Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Kunnafonidila caman b'a bolo Johnny Sodi k'a dɔn sɛbɛnfuraw o ɲɛnabɔbaa ye ale de ye a nin dara nin yɔrɔ in na nin dara nin yɔrɔ in na ale kan ka b'o kalama Johnny Sodi sabula a ye lettre kɛ ka ɲɛsin ministère de la santé de ma olu de kun kan ka ko in ɲɛnabɔ a donama in kama maa dɔ kun bɛ yen ko Alu Askofari o y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye awa miliyɔn 2 ani miliyɔn 2 ani 940 ani ko maski Johnny Sodi k'a dɔn k'o sɔrɔla ka bɔ miliyɔn 3 in na nka n'i ye ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Johnny Sodi k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ŋanamu-ŋanamu bɛɛ wuli ka jɔ bolo k'a ni jateminɛ Johnny Sodi k'a dɔn ko in kɔni ye namarɔtɔ kuma belebele min kɔni dulonnen don n'a sɔrɔla covid wari ko a ɲaaminen don maski miliyɔn 3 wari Johnny Sodi k'a dɔn o labɔ Yusu Bacili kun nin kun ye sɛbɛn ye Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi kunnafoni cɛruna ORTM na k'a fɔ fɛn min ye carte d'identité biométrique ye a sugubulon kɔni a dira maa min ma maliden don nka a kelen tɛna baara in kɛ a taara ka taa maa dɔw ɲini minnu n'a b'u sara u b'a dɛmɛ baara in na o de ye alimaɲikaw ye u ka société tɔgɔ de ye Dermalog sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka b'o kuma fɔra kuma caman bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u ta ɲini olu ye min fɔ ni k'a nɔrɔ jamana marabaaw la sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ye wulikajɔ ani ɲɛɲinini kɛ ko in ka taa seni k'u tɛgɛ da kɛsɛ kan u bɔra min galama o de ye k'a fɔ fɛn min ye carte d'identité nationale biométrique a sugubulon dira maa min ma maliden don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafoni minnu bɛ yen n'olu caruna a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye maa caman ye olu kɔni y'u bolo maanabɔ sugubulon in nɔfɛ maa caman ko ŋaniya dalen b'a kan a ka di olu ma nka min jɛlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw ka kibaruya u tɔgɔ u jamu u si u denw an'u ka lahalaya bɛɛ lajɛlen o tɛ se ka kɛ sugubulon ye min fɛnɛ n'a bɛ kɛ ko yɛrɛ kelen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama sabu farati b'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ société min bɛ yen u ko min ma MSI ale de dɔnnen bɛ ko in na kosɛbɛ sabula cakɛda caman bɛ nin kariti ɲɔgɔnna bɛ minnu bolo n'u bɛ baara kɛ bangiw ka taa fara hali kanamu kan olu wuli ka jɔ n'a baara nin jakɛda in a ye caman k'o la jamana in kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko o de kama gouvernement nana wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye nin carte d'identité biométrique ye min ni CEDEAO y'a laɲini k'a sigi sen kan décret min dara u ko min ma numéro 2022 0639 min dara cɛmancɛla fanga ɲɛmaa fɛ nɔgɔnkalo tile 3 san 2022 ale de bi ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko carte nafaba de b'a la sabu a bi kɛ sababu ye carte d'identité ko gɛlɛya min n'o bi jamana kɔnɔ o ka ban a fɔlɔ maa o maa n'i ye ravɛgi kɛ i bɛ se ka na fɛn min ye i ka carte d'identité biométrique ye a bɛ dilan ka d'i ma wa san 5 a b'o de kɛ den kaba si bɛ san 5 a bɛ se ka carte in sɔrɔ nka a bɛ kɛ wajibi ye ni si ye san 15 de sɔrɔ wa fɛn min ye carte in ye CEDEAO jamana o jamana n'i donna n'a ye passeport ko t'a la n'i y'a yira dɔrɔn i bɛ tɛmɛ ka t'i ka sira fɛ sɛbɛnnikɛla ko Asimi Goyita a ye ko in de lawuli jamanadenw bɛ lafiya cogo min jango carte nin na a ye tɔɔrɔ min se jamanadenw ma tunkarankew ani kɔnkurukɛla bɛɛ lajɛlen de kɛlen bɛ ka kulekan bɔ carte nin na a nana kɛ fɛn ni mango ye sabula a kɛlen bɛ ka furu sa ka jigi bɛɛ lajɛlen
tiɲɛ o tuma fɛn min ye carte d'identité dɔ ye a ka dilan min n'a tɛ se ka bayɛlɛma hali dunan wɛrɛw bɛ u bɛ se k'u sigilen to bureau kɔnɔ ka Mali carte d'identité nationale k'a dilan de merci de votre fidélité vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako dɔnnikɛla ko a ko a dira cakɛda min ma n'o ye Mali cakɛda ye MSI u b'a ɲɛdɔn a danganiya b'u la wa olu de bɛ k'a baara kɛ a wari de bi bɔ jamana kun ka d'olu ma wa machine bɛɛ lajɛlen de sigilen bɛ jamana kɔnɔ yan malidenw ka kibaruya u ko min ma données biométriques a bɛɛ lajɛlen dalen bɛ Bamako yan Korofina yan yɛrɛ Radio Djekafo dugumala na dɛ CTDK la ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min bɛ carte d'identité ɲini i bɛ yɔrɔ min magwɛ o ye CTDK in de ye wala i bɛ taa site kan www.jevalidemonnina.com n'i y'o gosi ka ban fɛn min ye i ka demande ye i bɛ se ka remplir o yɔrɔnin bɛɛ rendez-vous bi d'i ma i bɛ n'i ka carte d'identité minɛ sɛbɛnnikɛla ko Alimaɲi jamana taali ani kumariya taali Alimaɲi yala o kuma jumɛn bɛ yan maa dɔw kɔni bɛ se k'a fɔ anw tun bɛ sugubulon kɔ an b'a laɲini an b'a sɔrɔ nka k'a fɔ k'i bɛ jamana lagosi n'a ye k'a fɔ nin ko in kelen bɛ sababu ye fɛn min ye dunanw ye olu kana malikura ko yɛrɛ lagosi sɛbɛnnikɛla ko nkalon tigɛra nka min jɛlen bɛ fɛn min ye juraw ni sɔrɔ bosonbaw ye ta ɲini de don sabula bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta ɲini videomaniw saralen bɛ ani kumakɛlaw saralen bɛ u bɛ se ka ko in lagosi cogo min nka jamana ɲɛmaw olu de b'a dɔn jamana kan ka taa yɔrɔ min sabu Faransi kɛlɛli ka Mali bonjour merci de votre fidélité vous écoutez Radio Djekafo depuis Bamako kabini bila nin ye an ye min zalo ka bɔ eliti kɔnɔ Musa Nabi Jakite ale ka fasiri do Janti Seydou i bolo do a kana ko ɲaami i bolo do n tɛ bolo do fo ka nin ɲɛnabɔ i kana ko ɲaami ɲɔgɔn na carte biométrique a nafa ka bon a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ Janti Seydou a ma daminɛ Assimi tile la o depuis le temps IBK et on sait min ni min bɛ nin dossier là on le sait a kana foyi fɔ ko min b'a mɔ an ja tu es expert de ce dossier non ce dossier je moi j'ai lu ce que Musa Nabi Jakite a écrit dans l'élite si Daba Tounkara est expert de ce dossier il peut se défendre je le dis a ma ɲɛ ayiwa naamu kele a ma ɲɛ bi a ma ɲɛ sini nin tɛ dossier kura ye koyi munna dossier kɔrɔ don kabini IBK tile la carte biométrique ko kuma in bɛ sen na a kɛra kɛlɛbaden ye on avait dit un moment ka ani ayiwa kanamu ka papier ɲaami ɲɔgɔn na i hakili bɛ cɛ tɔgɔ di fɛn dɔ technologie a kɛlɛbaw la ani jamana Cissé technologie c'est un dossier complexe n y'a ɲɛdɔn kojugu et je ferai une émission spéciale sur ça tu es expert de ce non ça je connais tu es expert ayiwa c'est les Allemands Musa Nabi Jakite élite Daba ko il va faire une contre-émission par rapport à ça je vais le contredire je le dis haut et fort et je le maintiens ayiwa i cogo dɔ dɛ an bɛ bɔndala sa u kana na neni nɔfɛ dɛ u kɛ nani videomaniw ti ma bonya dɛ awɔ u kɛ nani ayiwa Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Daba Tounkara naam bala cogo bɛ di Janti Seydou ne bɛ n bolo bɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ci kan Janti Seydou k'a dɔn jamana fɛn bɛɛ lajɛlen ti jɛ ka tiɲɛ wulikajɔ ni jateminɛ bolo kan juraw i k'a dɔn ani mina tabaw bi lafiya Janti Seydou o de kɛra sababu ye i k'a dɔn guichet unique DGCC ni k'o sigi sen kan Janti Seydou n'i ka mina bi bɔ i k'a dɔn jamana kɔ kan n'a bɛna cu Dakar walima port wɛrɛ la wulikajɔ dabɔra dɛ sɛmɛfura ɲinini i k'a dɔn yamaruyaw ani wulikajɔ ni warisaraw a ka ca kosɛbɛ Janti Seydou k'a dɔn ministre du commerce Mahamudu Ould Mohamed Janti Seydou k'a dɔn a n'a baarakɛɲɔgɔn Yuba Ba i k'a dɔn u nana fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to hakilina bɛɛ lajɛlen bi fara ɲɔgɔn kan alamisa tɛmɛnen décembre tile 15 direction générale du commerce et de la consommation concurrence u k'o de ma DGC Janti Seydou hakilina kura ka sigi sen kan jamana sɛgɛnna a ɲɛnina juraw olu de bɛ kɛ sababu ye mina ba kelen ka don jamana in kɔnɔ u bɛ taa diɲɛ fan o fan u bɛ taa minɛnkura de ta ka na mina tali ka bɔ ayiwa o jamanaw na ka na bila port la ka bɔ port la ka se jamana kɔnɔ i k'a dɔn direction générale du commerce et de la concurrence ale de b'a ɲɛnabɔ a sɛbɛnfura ka ca a donyɔrɔ ka ca Janti Seydou kuma dɔw la fo i bɛ décourager nin baara in bɛ ka dabila a ka kɛ guichet unique ye Janti Seydou k'a dɔn guichet unique in bɛ kɛ sababu ye ŋanamu minnu bɛ a sɛbɛnkow la walima dɔw bɛ taa ayiwa ko sɛbɛnfura lankolon dɔw dilan nin bɛɛ lajɛlen ka ayiwa dabila
jɔn soda a bɛ kɛ sababu fana ye jura bi wari minnu bɔ o bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔya Mahamudu Uldu Mohamed ministre de l'industrie du commerce sanjukɔrɔ wɔsiti dɔ jɔn sodi k'a dɔn cɛsiri bolo ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bolo kan sabula jamana gɛlɛyalen don a ko ni bateau nana Dakari jɔn sodi k'a dɔn ayiwa yanni minna ka bɔ Dakari ka Bamakɔ sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ taa bila magasin baw de la n'o mɛnna fana wari bɛ sara u k'o de ma entrepôt kisi ka kɛ nin bɛɛ ma kabini minna bi wuli sini walima i k'a dɔn a wuli jamana na jɔn sodi bɛ sin ka t'i ka sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ guichet unique la hɔrɔni bɛɛ lajɛlen la e sigilen kɔni don bateau jɔ i k'a dɔn Dakaro mobile k'a kɛ mobile kɔnɔ ka na k'a sɔrɔ entrepôt ko t'a la o yɔrɔnin kelen jɔn sodi ka se ka ko in faamuya jamana ye wuli ka jɔ kɛ a ko i k'a dɔn ni ka diplôme di kɛ ni ministre fila min ye commissionnaire ye commissionnaire agréé en douane o tɛ transitaire ya o maa 200 bɔɲɔgɔnko o y'olu kalan jɔn sodi k'a dɔn a baara kɛcogo la ordinateur la n'o ye mobile service u y'u kalan ganzan jɔn sodi ka tila k'u ka diplôme ta ka d'u ma sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu de ye min b'a to baara bɛ teliya wa a bɛ nɔgɔya a ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ ministre kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ a kɛra cakɛda min na i k'a dɔn Dumbuya tɛ de DGC o directeur tɛ ko Alimba in ne t'a dɔn e t'a dɔn Kamalenkɔrɔ ko ale belebele jamanjan cɛ belebeleba in pa n bɛ taa an ka juru kana la sisan o cɛ tɛ dɛ kununko i ka cɛ ye filamuru kɛ o jɔnni Buwakɛ k'ale bɛnkɛ y'o ye n'o ko Seydou y'i kala wa taara ɲɛfɛla i bila ɲɛ ye ni mun ye sɛbɛn a yɛrɛ dama tɛ an na ɲɔgɔn dun ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ci k'a kɔnɔ a ka bi bɔli la n'a ma bɔ yen n'i ma wulu kunji i k'a ma bɔ ne bɛ dɔn e m'a kɛnɛ fɔ sa k'e t'a dɔn moi je le connais depuis qu'il est directeur adjoint. Voilà. Ne kun t'a dɔn k'e kama ale de ma depuis qu'il est directeur adjoint à côté de Modibo Keita je le connais. Ah bon. Ibolodo. Depuis qu'il est chef section d'ailleurs. Et ça suffit maintenant. Maintenant je suis en train de te donner l'occasion. Alors c'est mon bon grand frère. Ah oui? Oui, Doumbia. Nam, Bougadari Doumbia. Abdul Kader Doumbia. Bougadari. Aywa. Nam. Dama tugara ne bi n tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma événement Pasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ko fɛn min ye sirabakanbolilaw u ka jɛkulu min bɛ u k'o ma conseil malien des transporteurs fɛn min ye yuruku ani nafolo tununi a kun ka bɔlen bɛ ye CFA wari 95,5 k'o suyɛna sɛbɛnnikɛla ko wari in na 35,5 taara k'o taara kɛ fɛn min ye ministre ka cabinet ka taa o fauteuil falen sɛbɛnnikɛla ko nin bi bonya maaw hakili ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bureau du vérificateur général ale ye sɛbɛn min bɔ k'a bi n'o ye rapport ye rapport in kɔnɔna jɛlen bɛ a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye CMTR ale maracogo a man ɲi nafolo kɔni k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye o baara de bɛ sen na yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ minnu yɛrɛ n'olu ka dossier taara ka di kiiri tigilamaw ma don n'a nata la e k'olu tɛna t'u yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ vérificateur général a y'a jira k'a fɔ conseil malien des transporteurs routiers u ka nafoloko a fa bɛɛ lajɛlen de kelen bɛ wo ye ala ni sariya sɔsɔ o b'a ju la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo camanba den de bɛ yen min ŋanamuna u ka bolofara minnu bɛ Bamako Kayi Sikaso ani jamana fan wɛrɛ fɛ sugubulon minnu dira a bɛɛ lajɛlen kɛra sariya sɔsɔ de kɔnɔna na CMTR la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye ministre ye min bɛ taama ko kunna ale ye sɛbɛnni kɛ nin ko ninnu kɛra 2017 2018 2019 ani 2020 o ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye ale mago bɛ wari la wari ka d'a ma a b'a ka bureau falen ni min ye sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ŋanama i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna 35,000 u sina k'o kɛ mana kɔnɔ ten ka t'o di ministre ma sɛbɛnnikɛla ko wari bɔra wari t'a fa ma dɔ lahalaya min a donna min na o ma dɔn a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen sugubulon minnu dira appel d'offre papier minnu b'olu la ni maa minnu bɛ taa ta 90,000 o wari tununa o yɔrɔ in na yen sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye jamanadenw ye u kun kan ka sɔrɔ min kɛ u ko min ma indemnité ka taa fara nafolo minnu kan ka bila trésor la 4,000,000 a n'a kunkanfɛ o fana kɛra hɛbɛw sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔw bɛ yen minnu kɔni n'u bɛ lajɛ kɛ u ko min ma assemblée générale u t'i
maa ci o tuma wari de bi bɔ tile o tile fɛn min ye nafoloba de o bi bila u tɔgɔ kɔrɔ ni k'o labɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'o ta k'o lajɛ o fɛnɛ o bi t'i jɔ sɛbɛnwari miliyɔn 37 a n'a kunkanfɛnna sɛbɛnnikɛla ko a ko Kayi fɛn min ye u ka bolofara min bɛ yen n'o ye CMTR ye olu ye nafolo dɔ bɔ k'u bi taa gouverneur ka bureau da lakana fɛn min ye bɛlɛ ni cɛɲɛ ka t'o to yɔrɔ dɔ la o nafoloba fɛnɛ bɔra sɛbɛnnikɛla ko o dɔrɔn tɛ fɛn min ye gouverneur min n'o bɛ Sikaso o ye sɛbɛnni kɛ ka lettre ci CMTR ma ko dunan dɔw kan ka na lajɛ la o tuma k'u ka olu ka hôtel wari sara sɛbɛnnikɛla ko nafoloba fɛnɛ bɔra ye CFA wari miliyɔn 6 fa dɔ fɛ CFA wari miliyɔn 2 fa dɔ fɛ a ko Sikaso o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye délégation régionale Kayi CFA wari miliyɔn 3 ni kɔ o fɛnɛ bɔra ka taa janjanga wɛrɛ fɛ ten nin n'a damanda de bɛ CMTR la miliyɔn 95 vérificateur ko fɛn min ye kiiritigilamaw ye olu ka wele jamana ka wari don a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min nin filɛ nin ye an ye min bɔ événement kɔnɔ a ka bi bɔli la CMTR jɔn de don tu connais pas le président CMTR non je connais pas wa i bolo don yɔnso di ka dɔn bolo ti don i cɔn ka te min te Zara walima te Fletcher non te Baramuso a banna o te Ashura Uma Ag te Ashura te Ashura ka di te Zara te Bana te Zara te Fletcher te Koyima te Baramuso te Zara te Koyima te quoi voilà les deux meilleurs au Mali te ko banna ye o fɛnɛ te dɔ ya te Koyima ne bɛ dabile da Jugusago bi anw b'a yɛrɛ kan bɛ ɲɔgɔn fa fo Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Nyeta Amadou Gegere ni nyaka fasiri ye Amadou Gegere godi di ka don nyuma diba ani nyuma keba ka baraji e kelenye i ka don aywa minye programme files sociaux jigiseme jiri odo jigiseme jiri i ka don annaku ye bank mondial ani aywa deme kata ninga jamana don zegere minye bara nyani e sanjama o de kara sababu ye jamana yere ka gera jigiseme jiri la i ka nafolo kasabi mimbe no kanga kila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ covid-19 kadira kɔnɔ i k'a dɔn a nani wada la sɛbɛnnikɛla ko nin kɛra barodasigi ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ du 4 ani 10 ani 2 kunkanfɛ olu bɛɛ lajɛlen u dama ta wari sɔrɔ min ma allocation 10 ani 8 yɔni sedu k'a dɔn programme gouvernemental gouvernement de y'a kanu sabula joona min ye covid-19 a tiɲɛni ba de don jamana kɔnɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa min n'a ka kan 141 olu ye sɔrɔ kɛ o de la Novakalo tile 30 tɛmɛnen san 2029 trésor public ye ala ni baara ɲɛna miliyari 41 sefa wari a y'o ta nin programme in kadira kɔnɔ sabula sɔmingelen don k'a fɔ maa 190 journaliste sudi k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli kɛ ka ban o kuma baara ɲɛna alamisa tɛmɛnen Bamako dunan jigiso dɔ la jigisɛmɛ jiri i k'a dɔn ani ministère de l'économie et des finances o farala ɲɔgɔn ka barodasigi kɛ ɲɛfɔli ka kɛ jamana awa jigisɛmɛ jiri yɛrɛ nakun ye min ye sabula i k'a dɔn fɛn o fɛn ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin maa degunenw ani dɛsɛbaatɔw ma min ye barotigi ye Mahamudu Ali Sakɔ i k'a dɔn ka taa se awa ministère de l'économie o ka ciden Mahame Tarawele ninnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira sa k'a fɔ min ye jamana in ye wulikajɔ ni jateminɛ baara min n'a dafara filet social jigisɛmɛ jiri a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ sabula nafolo kasabi min dira a ma covid-19 journaliste di k'a dɔn a kun de ye jamana maa minnu degunnen don maa minnu ɲaninen don maa minnu ka sɔrɔ ma bon u ka bɔ deguw kɔnɔ dɔɔni waati kɔnɔ a bɛɛ dira jiri a bɛɛ lajɛlen dira sɛbɛnfura minnu bɛ yen o b'a jira k'a fɔ a ɲɛnabɔlen don min ye wulikajɔ ye miliyari 40 sefa wari i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de kɛra Orange Money kan ci min ye 20 ani 600 nin bɛɛ lajɛlen kɛra Orange Money de ka ci min ye du 100 ani 3 ye Mali fan o fan nin bɛɛ lajɛlen dɔ sɔrɔ a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ du 280 yɔrɔ sodi k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min n'a bɔra jigisɛmɛ yiri la jamana ka kutumu kɔnɔna na n'o bɔra yen
i b'a ye k'a fɔ ayiwa dɛmɛ wɛrɛw taara fana dɛmɛ wɛrɛ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin muso 150,000 yɔrɔ sodi k'a dɔn olu dɛmɛni san 5 kɔnɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ na u bɛ se k'u yɛrɛ matarafa ni u yɛrɛ mun na kɛ cogo min na o fana baaraw kɛra a ko programme jigisɛmɛ jiri miliyari 70 sefa wari min ye miliyari 60 ye banque mondiale i k'a dɔn ale y'o di banque mondiale ka wari yɔrɔ sodi k'a dɔn a bɛ di a di cogo de la fantanw ni dɛsɛbaatɔ jamana kɔnɔ jigisɛmɛ jiri a coordinateur a y'i da don a la a busonna cogo o cogo a taara sira minnu fɛ a y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ an bɛ don min na ko bi journaliste sedi k'a dɔn maa bɛ se k'a fɔ programme kelen min n'a ye Mali nafa n'a taara ka don a doncogo la n'a taara taa sira fɛ o jigisɛmɛ jiri i k'a dɔn a ka nin programme in ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲinɛma kɛ communauté ye i k'a dɔn hali kɔrɔnfɛ jamanaw journaliste sedi k'a dɔn gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na dɛmɛ taara ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bɛɛ kun ye covid-19 o matarafali ani gɛlɛyaw a ko wulikajɔ bolo kan an bɛ don min na ko maa bɛ se k'a fɔ 10 miliyɔn kelen journaliste sedi k'a dɔn min ye sɛfɛwari miliyari 100 i k'a dɔn o de taara ni ka ɲɛsin olu ma bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn y'a jira k'a fɔ i y'i ta sɔrɔ journaliste sedi k'a dɔn jɛlenya na farafinna babolo in kan a ka dɔgɔ jigisɛmɛ jiri a ɲɔgɔnna tɛ yen sabula farafinna CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen bara ka na jigisɛmɛ jiri ɲininka aw bɛ se ka nin ko in kɛ cogo di a bɛ se ka nin ko in kɛ cogo di o b'a jira k'a fɔ tabarikala an bɛ don min na ko bi min ye awa commune 4 na Bamakɔ kafo kɔnɔ i k'a dɔn ayiwa Modibo Keyita o y'a jira k'a fɔ programme in kɔni an bɛ don min na ko bi ale ma dɔ wɛrɛ fɔ ale ka yɔrɔ la dɛ maa 100 o 100 91 ni kelen i k'a dɔn ale ka commune kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lesɔr kɔnɔ ɲɛta daba tuma ni maa min ka kulusi faralen don i kana jɛlɛ jiri sanfɛ n'o tɛ i lebu b'i da fiɲɛ na i lebu dun ye jumɛn ye lebu tɛ kulusi fara ya y'a dɔn i da faralen don ala ka ni ci lebu ye kulusi fara de ye o i ye ɲininka ko lebu ye jumɛn ye lebu ye kulusi fara de ye i kana yɛlɛ sanfɛ n'o tɛ a b'i ye ka bɔ naam daba tugula min tɛgɛ don o bɛ kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana Burama Gindo nin y'a ka sɛbɛn ye Burama Gindo ko jɔ ka tanu don a bɛɛ lajɛlen kana bila k'i sa don kɔrɔ a ko fɛn min ye jamana ye a ye ko ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin ŋanaba ma a tɔgɔ de ye Yasim Mayiga a ko fɛn min ye conseil spécial don min bɛ baara kɛ jamanakuntigi Dr Shogel Kokala Mayiga a nagakɔrɔ fɛn min ye jɔnjɔn ye o taara ka d'a ma chevalier de l'ordre national i ta ɲɔgɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye baara ɲuman ye jija ani cɛsiri o de kɛra sababu ye fɛn min ye Yasim Mayiga ye jamana yɛrɛ ka ko ɲuman dɔ ta ka lasa ma sabula a ka baara ye kunnafoni di ye ani kunnafoni di bi tɛmɛ sira minnu fɛ o bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔsili nin jɛ in kamalenin min bɛ yen Asim kɛrɛfɛ ni a bɛ se ka taa maa ka ca a tɔgɔ fɔ ye dɛ i delila k'a tɔgɔ fɔ yan sa a tigi bɔ junior ne ko junior in bɛ yan pour que a ka tigɛ ka ci fɔ Asimiya ko 31 sera ayi junior tiya a taara min junior bɛ baara la junior in fasa bɛɛ koyi Asimiya ci a bɛ fɔrɔn na n'i b'a fɛ k'a ye i bɛ taa Mura wala i bɛ taa forêt du serment i bɛ t'o kɔnɔ ye sorasi de don wa sorasi don kɛ sorasi de don kɛ e ko a fasa bɛ de ya c'est un colonel a ka kɛ général ye kɛ ni junior se ka taa n jukɔrɔba ka ci fɔ ni junior la mais ça va pas non ka taa ci fɔ Asimiya ka taa n ka ci fɔ Asimi ye junior ka suma an b'a fɔ colonel Baba ye o b'a fɔ Baba joli colonel Baba Sisi o joli belebele kwale nza jɛma ba ye Allah Baba bɛ de Baba ale de kun tɛ ministre a tɔgɔ di Salifu nɔfɛ n t'a photo ye yan Baba photo tɛ nin ya a kun Salifu ale de kun tɛ Salifu Nagakɔrɔ Baba bɛ se tubabukan fɔla bi a bɛ se tubabukan sɛbɛnna nka a ti ko dilan a kɛmɛ Asimi yɛrɛ kabini Baba bɛ ministre Salifu kɛrɛfɛ kabini waati ne y'a dɔn cɛ duman tɛ o document sɛbɛnba ba ye a kalanbɛ a kalannen don a yɛrɛ punbululenni don tubabu stilini b'a la a ye ko taa tubabukan fɔni a b'o la a ti foyi dilan Allah anw tora a la koyi naam ni Asimi ma maa cɔrilenw ɲini a ko ma ɲɛnabɔ ba maa si se ka ci fɔ a ye maa si Allah maa tɛ dɛ Allah Asimi dun a ka ko ka ca miɲɛnka yɛrɛ de kɔni Allah anw tora a la koyi an tora a la naam
Sabanikala ko ako Yashim Maiga fɛn min ye nin kunnafoni dila in ye cɛ dumando a ko a ye wulikajɔ ani jija caman kɛ jamana in kɔnɔ min n'a kan ka dɔ a ye Sabanikala ko fɛn min ye Nations Unies ye wulikajɔ minnu kɛra bɛɛ bɛ se ka na cogo min a ye baara kɛ Nations Unies na CESPA a kɛra coordinateur de projet fɛnɛ ye ni o ye UNFPA ye Mali la a y'o kɛ fɛn min ye kunnafoni di baaraw ye a y'o wulikajɔ caman kɛ an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Ministats o ka wulikajɔ n'o baaraw a y'o fɛnɛ kɛ fɛn min ye jamana caman kɔnɔ a ye wulikajɔ kɛ hali Congo jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye division information ye MONUSCO Congo a y'o kɛ san 2019 la OMS a ye wulikajɔ k'o kɔnɔ Ebola kɛlɛliw a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ a taara kala de kɛ Russie jamana kan n'i y'a mɛn DEA fɛn min ye kunnafoni di la kabi san 1988 o b'a bolo master wɛrɛ b'a bolo min ma marketing communication management a taara o kɛ Dakar san 2008 Sabanikala ko kaba taara ka kɛ conseiller spécial ye an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Yashim Maiga ye daba ye sunɔgɔ ta ye sabula galabu o galabu bɛ Choguel ka baara la a ɲali n'a wulikajɔ la bɛɛ ko Yashim Maiga n'i sera Choguel jabala la ni maa bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ni Yashim ma ɲɔgɔn ye i mago ma ɲɛ dɛ i ni maa si ma ɲɔgɔn ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la. Bonjour, merci de votre fidélité, vous écoutez Radio Jekafo depuis Bamako. Sabanikala ko nyuma keba ani nyuma lakaliba aka baraju ma janyo na kosobe nyuma ngela bi Mali kono ni Mali ko kan joni se di cadre bele jele dale do ala ni muso indo joni se di cadre batulinyan ko ni abina fo ay wachi dem busigi Fatmata Batili kan nyuma e cadre ay wanga so doronde mawo mani bi Mali kono ni bele jile bi do sora la ka damene joro joni se di ka do katabla muso minu ndegune do asidi katabla fo kolonjeba batulinyan e ka do duguti jeya alima abulula herema Sabanikala ko minye bae ani lokoli de mina joni se di ka do batulinyan aka mouvement ambiko uya ta premier cycle joro minge yezegere disama kolo kletan fla temene delegation ba joni se di ka do minu vara la nyanga kanin deme takatana nyama kunye Dauda Kamara ye ikado Dauda Kamara ye foli ani tanike ma minu ngerge dona ni na joro aya jira ka fo Fatmata Batuli nyan ati nyine mako ka fo bi dugu jana ati nyine mako ka fo ika dugu ka dogo Batuli nyan ko ni ikado ala ere de ni muso ngi Malima lokol de zoma minu be ani lokol de ambi ko jole sudi kado joko ala uniso jara ka boy kata asidi alebi tawdeni marala mouvement ambi ko jole sudi kado muso jere jakulu chama de be minu mboro usigi dala minya algatarai jole sudi kado usigi ledo umugo be fenja mana ako ukabalo olu marale fo yele de kakubolo groupe électrogène bele bade mimbi dugu kele yere mume beta jole sudi ayo de duma minye malo clou kata se dumuni fe wara ma ni sugoro e ka don aywa ma mi ngara muso nunu nga kuma la selikela madame Lala Haidara e ka don madame Lala Haidara muma ambiko madame Lala Haidara de muma ambiko ka ci denye e ka da ko mi nya Fatmata Batuli nyani akwati nyine ma shi ko Mali kono Mali kuna ku ajoja propia muma ambiko ma dai sede no te nyuma dai ni nye muso ko ni uyu kale nyeji dilla wala se do minu ngoni yembe tawdeni sabla ni min daro ko segere obi sanjama mo mani zoro juma do desama kolo kle konondo minye kolonje bakaw fi ikado bureau national mouvement ambiko minye minanjama nye lampanderu shima minye ukabolonda gene kato koli Dauda Kamara de kunye Batuli kachide aya jira ka fo president ko ne ajira min ngoni nye hakili nawye ani benga Batuli nyani ko ne amanyina mashiko jamana kono okuma muma ambiko akwa nana ninge kolonjeba wasa demission nga nyeta ani dugudo nga hera solo kaseka kesa babai ni ngunye sebanye anye mimbo le trio fo kono ikado akabibolla dawatu ngara bita e ko anda blaya obike